Ansu nga foli bi aw bɛɛ lajɛlen aw minnu ka najɛ ni wagati in kɔnɔna na. Komi y'a layiru ta aw ye cogo min na, sibiri o sibiri 21h wagati ne ni aw an bɛ jan ka baro kɛ n ka chaîne sanfɛ n'o ye Notre Santé Docteur. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni dɔɔni tɛ. Dɔɔni ale fana tɛ sɔrɔ dɔɔni tigilamɔgɔw kɔ. Dɔnniya tɛ se ka sɔrɔ n'i ma a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i kan ka min kɛ ani i man ka min kɛ. O kama an bɛ vidéo kɛ walasa ne ni e an bɛ se ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na sibiri o sibiri 21h wagati. Ɲininkali min b'e fɛ n'e m'o faamuya an ka vidéo kɔnɔna na kunɲɔgɔn kɔnɔ. N'a sɔrɔ i t'a kalama kunɲɔgɔn n bɛ vidéo 2 kɛ. Tarata don ani sibiri don. N bɛ kuma banaw kan. N bɛ bana ɲɛfɔ, banaw taamasiyɛnw, banaw kɔlɔlɔw n'o y'a complication ye. Banaw yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo min na ani e bɛ se ka fɛn minnu kɛ walasa k'e kisi bana jugu ma. N bɛ kuma olu kan. N'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye fana k'an ka vidéo lajɛ ou bien n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye fana k'an ka live lajɛ, o de ye n ka programme ye. O kama sibiri o sibiri 21h wagati ne ni e an bɛ se ka jan ka baro kɛ ka hakilinaw falen. N'a sɔrɔ ɲininkali min b'e fɛ ne b'e jaabi. Semaine tɛmɛnen na an ye baro kɛ, an kumara fɛn caman kan. Mɔgɔ caman ye question posé, u ye ɲininkaliw kɛ. Dɔw kun ye ɲininkali kɛ ko taamasiyɛn jumɛnw k'o bɛ biyɛndimi na. Ɲininkali dɔw jaabira mais sɔnni jaabiw ka ban an sera ka caman fɔ minnu ye a faamuya. N k'o ɲininkali jaabi bi n'a sɔrɔ minnu m'a ɲininkali faamuya. Ka d'a kan kɔfɛ dɔw tila ka weleli kɛ k'u bɛ fɛ halisa n ka caman f'u ye a kan. Biyɛndimi suguya ka ca. I b'a fɔ n kumara a kan cogo min na vidéo kɔnɔna na. N'an b'a fɔ hépatite. Hépatite A bɛ yen, B bɛ yen, C bɛ yen, D bɛ yen, E bɛ yen, toxique bɛ yen. Dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ hépatite G, nka min ka ca kosɛbɛ, min dɔnnen don kosɛbɛ n bɔra k'olu de fɔ ye sisan nɔ n'o ye nin 5 ka fara toxique kan. Hépatite taamasiyɛnw ka surun ɲɔgɔn na. A taamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen ka surun ɲɔgɔn na. Ka taa hépatite A la ka taa E la, i b'a sɔrɔ a caman na kunkolodimi b'a la, farikalayaw b'a la. Mais hépatite B ale ni C ɲɛ couleur n'o ye ɲɛ bɛ se ka jɛman bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nɛrɛ ye. Sugunɛw bɛ falen ka fiɲɛ dibiya dɔɔni, ka fiɲɛ. A tɛ kɛ finman kirikiri mais a bɛ fin dɔɔni. Banakɔtaga fana bɛ jɛ hépatite C la. Kɔnɔ bɛ se ka dimi, a bɛ se ka na kɔnɔdimi ye. A dɔw la yɛrɛ fana a bɛ na ni kɔnɔboli ye. Hépatite ye bana ye, bana min n'a bɛ mɔgɔ caman faga la don o don. An ka kunɲɔgɔn kɔnɔna na komi an y'a fɔ n ko ni n bɛ live kɛ n'o ye vidéo direct ye. N ka vidéo direct kɔnɔna na vidéo mun kɛra kunɲɔgɔn kɔnɔ n bɛ kuma olu de kan kosɛbɛ. Ka d'a kan mɔgɔ caman b'o ɲininkaliw de kɛ o wagati kɔnɔna na. Nka ni kunɲɔgɔn banna, kunɲɔgɔn wɛrɛ min bɛ na ni n bɛ live wɛrɛ kɛ n bɛ kuma o de fana kan kosɛbɛ. Nka n'a sɔrɔ ɲininkali min b'e bolo k'a sɔrɔ kunɲɔgɔn ma ban, e bɛ se k'o ɲininkali kɛ. N'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka kuma min fɔ n'a bɛ semaine kɔnɔna na walima
hali n'a sɔrɔ ni video tɛ k'a kɛra semaine kɔnɔna na n'a bɛ kɛnɛya kɔni kan e bɛ se ka ɲininkali kɛ n kan ka min fɔ i ye a jaabi la n b'o fɔ i ye walasa i bɛ faamuya ɲuman sɔrɔ cogo min na. kɛnɛya o tɛ se ka sɔrɔ cogo si la ni min hakili to i ka dɔnniya la, ni min hakili to i ka kɛnɛya la, k'i hakili to i farisogo la. semaine min filɛ nin ye n'a banna sisan n ye video kɛ hépatite kan n'o ye hépatite B, C, D ani hépatite toxique n kumara olu kan. n y'a ɲɛfɔ a bɛ sɔrɔ cogo min na, a sɔrɔ cogoya n y'o ɲɛfɔ caman faamuyara o la ka d'a kan caman bɛ sɔrɔ mɔgɔw kɛwalew de fɛ nka den fitininw fana olu bɛ se k'a di u bamusow bɛ se k'a di den fitininw ma jiginni sen fɛ, cɛ bɛ se k'a di muso ma i n'a fɔ muso fana bɛ se k'a di cɛ ma cogo min na. cɛ ale b'a di muso ma cogo di? a b'a di muso ma lawaji de sen fɛ ka d'a kan cɛ lawaji la bana in bɛ se ka taa o fɛ. muso fana ale fana bɛ se k'a di cɛ ma cogo min na o fana ye sécrétion bɛ bɔ n'an b'a fɔ sécrétion vaginale. musoya dilannataga sen fɛ ji min bɛ bɔ muso la ale fana bɛ se k'a di cɛ ma k'a sababuya kɛ o ye. a bɛ se ka sɔrɔ joli siraw fɛ caman bɛ yen nɔ baarayɔrɔ la i b'a sɔrɔ u t'u hakili to u yɛrɛ la. i b'a ye jolitayɔrɔ dɔw la dɔgɔtɔrɔso dɔw la i b'a ye mɔgɔ min bɛ ka joli u bɛ joli ta k'a sɔrɔ hali u ma gan don. dɔw b'a kɛ mɛ bɛɛ tɛ an bɛ ka bana las'u ma. o bɔlen kɔfɛ fana minnu bɛ tatouage ninnu kɛ ne t'a fɔ tatouage kɛli a n'a kɛbala bɛɛ ni diyaɲetɔ de don, bɛɛ ni diyaɲe ko de don, voilà donc fɛn wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ mɛ ni mɔgɔ min bɛ tatouage kɛ n'a ma a bɛ kɛ ni minɛn min ye matériel min machine min ye n'a m'o machine ko ka jɛ fɛn nettoyer ka ɲa, o machine stériliser a ma nɔgɔw bɔ a la, a ma bagaw bɔ a la, n'o machine kelen kɛra ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ sɔgɔ ka sɔrɔ a ma nettoyer a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye. voilà n'o ye hépatite yɛrɛ a bɛ se ka sababu ye k'o bila. sɛgɛsɛgɛliw y'a yira, laɲiniw y'a yira k'a fɔ hépatite ale banakisɛ bɛ se ka to fɛn na matériel la walima kɛnɛma fɛn wɛrɛw dalen don fɛn wɛrɛw la fo ka se tile 7 ma. donc o tile 7 kɔnɔna na a bɛ se ka tiɲɛni kɛ. nka halisa hépatite a ma faamuya halisa ka d'a kan a bɛ mɔgɔ min faga diɲɛ san o san a bɛ taa mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ la. an yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ kɔni o ka ca. mɔgɔ 1,000,000 ni kɔ san o san ni o ka ca kojugu. voilà o b'a yira k'a fɔ bana don a négligelen tɛ. ne yɛrɛ ni bɛ consultation na ne tɛ se ka kunɲɔgɔn 1 kɛ k'a fɔ ma mɔgɔ sɔrɔ biyɛndimi juguman bɛ mɔgɔ min na n'o ye i y'a sɔrɔ biyɛndimi juguman minnu na cirrhose du foie ou cancer du foie mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 kunɲɔgɔn a bɛ taa o la. n'i y'o jate kalo kɔnɔ san kɔnɔ o ye ne kelen bɛ consultation min kɛ. médecin tɔw dun furakɛlikɛla tɔw dun olu fana min sɔrɔ i b'o fana jateminɛ k'a lajɛ. o b'a yira k'a fɔ bana don tulonkɛ bana tɛ. an ka semaine tɛmɛnen na an kumara hépatite A ni E kan olu sɔrɔ cogo ani hépatite A ni E o sɔrɔ cogo ani hépatite B ani C ni D olu sɔrɔ cogo tɛ kelen kosɛbɛ. hépatite A ni E n y'a yira k'a fɔ olu bɛ sɔrɔ nɔgɔ de fɛ banakɔtaga nɔgɔ ninnu ka d'a kan ale bɛ sɔrɔ banakɔtaga de la ka caya dumuni minnu nɔgɔlen don ji minnu nɔgɔlen don ni banakɔtaga b'u la. biyɛndimi ye fɛn ye fɛn min n'a ma ɲi nɔ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la. i kan ka min kɛ i man ka min kɛ i hakili to o fana na walasa bana kana ne minɛ walasa i ka se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen sɔrɔ
ka da ka fari b'a ŋɛɲɛ nka caman na kurukurumisɛnnin bɛ bɔ yɔrɔ minnu na a n'a bɛ fari yɔrɔ min ŋɛɲɛ ni kurukurumisɛnnin bɛ bɔ olu la o caman o yɔrɔ fila de ka caya kosɛbɛ senkalaw ani gɛnɛkalaw a b'o la i b'a sɔrɔ senkalaw ni gɛnɛkalaw olu a bɛ bɔ olu la kosɛbɛ nka caman t'a dɔn n'a bɔra o la u b'a fɔ ji yɛlɛma i b'a fɔ ji de y'a kɛ caman b'a fɔ ko ji de y'a kɛ k'a sɔrɔ ji tɛ wala insecte de b'a kɛ mais walasa i ka se k'a dɔn n'i y'a jateminɛ i yɛrɛ la walima i den na wala walima mɔgɔ min b'i bolo mɔgɔ min n'i b'a dɔn n'a b'a la a tigi kana a ko fu la a tɛ ko fu la n'i bɛ to k'a ko fu la o b'a juguya de o t'a nɔgɔya de o b'a juguya de a tigi bɛ ko ji gansan ani safinɛ de la n'a tora k'a ko ji gansan ni safinɛ na a b'a to kurukuru in a bɛ nɔgɔya joona a ka taa dɔgɔtɔrɔso fana na dɔgɔtɔrɔso min ka sur'a la walasa u bɛ furaw d'a ma min b'a to a bɛ ban joona ka d'a kan n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la min b'a to a bɛ ban joona a bɛ kɛ sababu ye k'a ye farikolo tiɲɛ ka d'a kan jelifɔn bɛ bɔ farisogo fan bɛɛ la ni jelifɔn bɔra farisogo la a bɛ na ni fariŋɛɲɛ ye jelifɔn in o bɛ na kɛ finman finman ye i ye mɔgɔ jɛman i ye mɔgɔ finman ye a bɛ na farikolo tiɲɛ jelifɔn bɛ bila fari fan bɛɛ la surtout musolakaw fɛ yen nɔ ni fari tiɲɛna o man d'olu ye kosɛbɛ a caman na ni fari tiɲɛna o tigilamɔgɔ kelen bɛ tila ka wuli tuguni ka fura ɲini o la walasa ale fari bɛ ɲa a bɛ taa dépense wɛrɛw kɛ ka furaw san ka tuluw san ko fari ka ɲa ka sɔrɔ sɔnni a ka se o bɛɛ ma n'i ye i hakili to a la a b'a to fari tɛ tiɲɛ ni denmisɛnnin fana don n'i y'a to yen nɔ denmisɛnnin mana to a bɛ kɔrɔbaya n'a fari ma ni fura ma k'a kɛcogo la walima ni bamuso min t'a dɔn n'o bɛ to ka den ko fu la n'a fari jelifɔn ninnu olu bɛna ja a bɛ farikolo ja ni fari jara donc yɔrɔw bɛ finfin a gɛnɛnkalaw walima bolokalaw olu bɛ cɛ juguya n'a kɔrɔbayala a bɛ tila ka wari ɲini ka furaw san mais a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw caman ye ka d'a kan ni jeli in bɔra fari la a caman na i b'a sɔrɔ tellement que a b'a tigi ŋɛɲɛ a bɛ to k'a siyɛn a bɛ to ka fari in siyɛn allo togo la ça va allo merci beaucoup foli diyara n ye kosɛbɛ merci ok voilà comme n y'a fɔ cogo min na a bɛ fari ja ni fari jara o wagati kɔnɔna na a bɛna fari fin a bɛna ye complication ye nka kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la o kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ o kɔlɔlɔ dɔ ye ni a tigi bɛ fari siyɛn ni jeli bɛ bɔ a la o jelida ninnu banakisɛ dɔw bɛ se ka don o kɔnɔna na n'an fɔ sira infection o bɛ se ka na sira infection ye ka d'a kan banakisɛ minnu bɛ don jelida ninnu fɛ o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye o kama an b'a fɔ ni mɔgɔ min ye i fari la ka n'i sigilen to so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa a ka lajɛ ok Cheikhna Dial ça va ok Cheikhna merci Cheikhna bɛ ka lajɛ nin wagati in na Cheikhna bon i bisimila allo togo la i bisimila voilà donc kuma yɛrɛ tulo b'a la cogo min na an bɛ ka kuma bana min kan banaw don minnu ka ca pirigo in ale bɔ ɲɔɲalen n'an b'a fɔ ɲugun in ale ɲɔɲalen don kosɛbɛ an bɛ wagati min na sisan a bɛ denmisɛnnin caman na a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɔw yɛrɛ fana na minnu ye bi video lajɛ wala u y'a ye k'a fɔ a ye fɛn minnu kɛ u la Koko ça va ok merci foli diyara n ye merci beaucoup voilà ok voilà donc minnu ye video lajɛ u bɛ se ka u yɛrɛ n'a sɔrɔ ɲininkali b'u fɛ o la video in kɔnɔna na u bɛ se k'a fɔ voilà minnu ma video fana lajɛ u ka taa lajɛ ka d'a kan ni image caman yira o video in na
o bɛ se ka kunnafoniya caman d'u ma fana voilà ka d'a kan ɲugu in ale bɛ fari tiɲɛ ka se degré min ma an b'a ka caman sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ kɛ tiɲɛni ye a bɛ mɔgɔ caman n'a bɛ bana lase o ma voilà Ibrahim, ça va? Ibrahim Idambeli, merci beaucoup. Ok, voilà. Merci Ibrahim. Foli Djaran Kojugo. Ablaï Togola, merci, merci. Bi Bismillah, Foli Djaranye. Voilà, donc maintenant, on va Kenya Sorika, on va Kenya Yorodila, on va Kenya Kuma de la. On va Hamna Ko, quand on va Kenya, Kadara, Adamadin Fari. Adamadin Fari. Abe Iwa fo Moubli. Adamaden yɛrɛ min misaliya ta adamaden kelen b'a fɔ mobili kada par exemple misaliya la voilà ne b'aw ɲininka I kan ka min kɛ dɔ bɛ se k'a fɔ ne I kan ka min kɛ voilà donc ni fɔra sisan caman bɛna hali n'a fɔ mais ni ye mobili ni m'a ɲɛfɔ walasa an ka teliya kuma la voilà donc merci. Oui, vas-y, alhamdoulilah, Togola, ça va. Nous avons alhamdoulilah, Dieu merci, mais Allah fouga bargada. Voilà, merci. Adjara Kojugo. Émission, notre émission suit au Nyana, Adjara Kojugo. Oui. Il y a Ibrahim Damele qui demande, Ibrahim Damele qui dit dis-nous un peu sur le pirigo. Oui. Ibrahim Damele qui dit pirigo est monnaie. Bon, après ça, Ibrahim n'en a arrêté à donner, mais il faut pirigo est féminin. Pirigo est infection cutanée de une dermatose cutanée. C'est-à-dire que bana de do abe farikolo de minɛ a bɛ farikolo de sɔrɔ n'a ye farikolo sɔrɔ a bɛna kurukuru bila farisogo la a bɛna kurukuru bila farikolo la kurukuru mana bila farikolo la a b'a tigi ŋɛɲɛ n'a y'a ŋɛɲɛ a b'a siyɛn wa ka d'a kan ŋɛɲɛ bɛ jago a tigi b'a siyɛn a tigi yɛrɛ seko t'o la a b'a siyɛn I kɛra denmisɛnnin I kɛra mɔgɔkɔrɔba ye a tigi b'a siyɛn a tigi bɛ siyɛnni min kɛ o siyɛnni o de bɛ na ni kɔlɔlɔ ye c'est à dire que o de bɛ na ni complication ye a bɛna tigi fari ka a cɛ juguya k'a fari fin ka na fari tiɲɛ mais a bɛɛ bɛ sɔrɔ insectes de ka kini da fɛ I y'a fɔ sosow I y'a fɔ dabiw I y'a fɔ soso misɛn finmani dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ finmani dɔ bɛ yen nɔ a finnen don ɲɛgɛnɲɛgɛnni b'a la tantɔ a bɛ sɔrɔ yiriw de la fleurs bɛ donc olu bɛɛ b'a kɛ Damba merci foli diyara n ye merci bienvenue I nana diyara n ye kojugu voilà Segu ye ɲininkali kɛ c'est quoi la conséquence de manger ah bon manger ko in kuma ganna kosɛbɛ nka n b'a dɔn live natɔla la n'o ye samedi natɔ ye an bɛna baro caman kɛ najini ko in kan ka d'a kan video min bɛ nalen tarata don o bɛna kɛ najini kan najini bɛ min kɛ adamaden na a bɛ kɔlɔlɔ min lase a bɛ problème kɔlɔlɔ min lase adamaden ma n'o ye complication ye a bɛ min kɛ cɛ la a bɛ min kɛ muso la n bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye mais min ɲɛfɔ ye teliya la Segu ni Ala sɔnna I pɛrɛn ka video natɔ makɔnɔ n'o ye mardi natɔ ye 74h cɛ midi entre midi 14h I k'i jɛ k'o video lajɛ o bɛna kɛ manjini kan voilà najini n'a bɛ fɔ tubabukan na manji an ka fɛn tɛ a bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na an fɛ yan nɔ o najini a bɛ kɔlɔlɔ caman lase adamaden ma voilà cɛw fɛ yen a bɛ na ni kulusila jalalagosi ye nka musow fɛ yen nɔ kulusi jalalagosi t'olu fɛ yen nka a bɛ problème lase olu ma mais muso caman t'o dɔn caman la dɔrɔn a bɛ kungo lase cɛw dɔrɔn de ma o de sɔn musow tɛ cɛw fana ka kuma lamɛn voilà a bɛ se ka na ni dusukundimi banaw ye a bɛ se ka na ni problème rénal ye a bɛ se ka na ni tension problème ye a bɛ se ka na ni diabète problème a ka ca nka video natɔ la n bɛna a bɛɛ walawala ye n'Ala sɔnna voilà a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase ɲɔgɔn ye damadɔ de f'i ye mais a tɔ I bɛna a bɛɛ ye video kɔnɔna na sibiri wɛrɛ n'o ye samedi wɛrɛ 29 kan ok il y a Taïrou Doumbia merci Taïrou c'est le temps qui nous fait défaut de temps en temps voilà nous intéresse beaucoup voilà donc maintenant Taïrou a yira k'a fɔ wagati ye kuma bɛɛ u ka se ka na an ka se ka baro kɛ nin kan voilà walasa ka ɲinɛ n ye nin dabɔ baro de kama ka d'a kan ni ne ko sisan ko bɛɛ ka na an ka baro kɛ ou bien bɛɛ ka taa ne sɔrɔ an ka bureau la Gabriel Touré la an ka baro kɛ
ou un ailleurs la ɲɔgɔn fɛ an ka baro kɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bɛɛ n'i ka kungo de don sisan tellement que mɔgɔw bɛɛ ka ci ka ca temps tɛ mɔgɔ si bolo an bɛ 20e siècle min na sisan nɔ nka nin ye occasion 1 heure de temps an bɛ se ka baro kɛ ne na o an bɛ se ka halinaw falen voilà ni ɲininkali min b'aw fɛ ne y'a kalan kɛ a dɔnniya bɛ ne na aw minnu ma médecine kɛ donc ne n'aw bɛ se ka baro kɛ minnu fana ye médecine fana kɛ k'a fɔ u ye santé kɛ voilà donc an bɛ se ka halinaw di ɲɔgɔn ma u fana bɛ se k'u halinataw fɔ u bɛ se ka baro kɛ u bɛ se ka ɲininkaliw fana kɛ n'u ma fɛn min faamuya an fana bɛ se ka min f'u ye n b'o f'u ye c'est comme ça dɔnniya tɛ se ka dɔn ka ban don o don i bɛ dɔnniya dɔ de kalan n'i ma dɔnniya ɲini i tɛ dɔnniya sɔrɔ dɔnniya tɛ fɛn ye mɔgɔ n'a tɛ wolo i n'a tɛna diɲɛ kɔnɔ i b'a ɲini yan de i b'a ɲini yan i b'a sɔrɔ yan wa i bɛ taa k'a to yan fana voilà dɔnniya nafa tɛ se ka fɔ ka ban ok a kɔni ka di n ye kuma bɛɛ an ka se ka baro kɛ voilà a diyara n ye kojugu merci beaucoup ya Djeneba Tal qui magie est un danger pour la santé Djeneba Tal ɲininkali kɛ qui magie a ma ɲi kɛnɛya ma oui Djeneba qui magie ale ma ɲi adamaden ma a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ne yɛrɛ filɛ ne tɛ najini dun a tɛ tobi ne fɛ yen a tɛ dun ne fɛ yen nɔ voilà ne yɛrɛ tɛ najini dun ka d'a kan najini kɔlɔlɔ caman de b'a la nka izintigiw t'o fɔ ye olu bɛ feere kɛ kan de la olu bɛ wari ɲini de la u tɛ hali n'u b'a fɔ u b'a fɔ k'a ɲa de u tɛ juguman o ye côté noir ye min bɛ fɔ ka caya mais an bɛna baro k'a kan komi n y'a fɔ cogoya min voilà n y'a ɲɛfɔ Segu ye cogo min na n'Ala sɔnna sibiri natɔ an bɛna baro caman k'a kan aw bɛ kunnafoni kɔ najini ko la an b'a kuma kɛ a bɔra yɔrɔ min na depuis san min na a dilanni daminɛna fo ka na bila an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ a bɛ dilan cogo min na a bɛ kɔlɔlɔ min lase adamadenw ma n'o ye complication ye ne bɛ n'o bɛɛ ɲɛfɔ aw ye video kɔnɔna na sibiri natɔ an bɛ baro k'a kan Alou Togola, merci. Y a-t-il une différence entre Pirigo et JLMA? Voilà. Alou et Pirigo et JLMA à Bekili. Voilà, à Bekili. Pirigo et JLMA. Comme il y a un photo de l'eau. Parce que d'où va wili ko JLMA. D'où va wili Nyugu. Voilà. D'où va wili pharmacien. D'où va wili fana. Tu as vu ou de Pirigo. Voilà, sinon bamanankan tɔgɔ la ɲugun pharmacien ji yɛlɛma nin bɛɛ bana kelen de i b'a fɔ n filɛ ka ɲɛf'i ye cogo min na nin voilà donc il y a Mariam Jakte merci Mariam le paludisme tue vraiment ah Mariam et Jakte oui Mariam effectivement pali bɛ mɔgɔ faga dɛ n ka vidéo tɛmɛnen na n ye kumara pali kan pali bɛ mɔgɔ faga yɛrɛ de voilà pali ye mɔgɔ min faga hali sida t'o mɔgɔ faga ouais pali bɛ fagali kɛ kosɛbɛ i bɛ fagali min dɔn yɛrɛ a b'o de kɛ voilà ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman de dɔn n bɛ se ka mun ta témoin k'a fɔ pali ye minnu faga ne yɛrɛ ɲɛna en tant que médecin n bɔra minnu fana ka saya kalama ka sababu kɛ pali denmisɛnnin b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la bon n bɔra bɛɛ kalama voilà mɔgɔ b'a fɔ tɛ n yɛrɛ ye min ye n ye min ye n yɛrɛ ka expérience la i y'a faamuya voilà donc o b'a yira k'a fɔ pali bɛ mɔgɔ faga voilà k'a fɔ mɔgɔ y'a fɔ n y'a kalan livre kɔnɔ n y'olu kalan n y'olu dɔn mais nka n yɛrɛ ɲɛ ye min ye n ka carrière kɔnɔna na ka na bila sisan na n yɛrɛ bɛ se k'o témoin i ka da la o pali bɛ mɔgɔ faga walasa ka kisi fana pali ma i ka to k'i da sange kɔrɔ o dɔrɔn de y'a solution ɲuman ye an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ sisan walima i ka vaccin ɲini di vaccin kelen n'i ko i bɛ vaccin san i kelen a kuma ka ca kosɛbɛ voilà merci. Nafiji Koulibaly, Nafiji, merci beaucoup. Et il n'en a déjà rien. Voilà, Nafiji ɲininkali Kim Magie, c'est quoi même? Voilà, Kim Magie, c'est Kim Magie, ça c'est en français. Voilà, ça c'est en français. Mais en bambara, on va faire Najini. Voilà, donc Beniga Wule Chogoro, don de Kosewa ou Najini. Najini, comme il va mettre Chogoro Najini. Voilà. Donc avec gland usine de la usine bɛ produit caman de ta ka dɔw a dilan cogo ka ca dɔw bɛ nafɛnw caman ta k'olu fara ɲɔgɔn kan mais u bɛ produit wɛrɛw k'a la n'an b'a fɔ glutamate u b'o ɲagami a la walasa a bɛ se ka na ja voilà donc c'est ça alors a bɛ kɛ kuru fitinin dɔrɔn i b'a kɛ na la tu mets dans la sauce mais a bɛ na ja hali n'a sɔrɔ daga belebeleba de don den kelen den fila a b'a ja voilà c'est ça. Ok, Binta Kamara, merci. Vous êtes en Afrique? Oui, bien sûr, je suis en Afrique. Je suis malien. Et voilà, né malien, même mal là. Et ici à Bamako aussi. Voilà, merci. Il y a Badrissa Togola, merci pour le live. Merci beaucoup, Badrissa. Samedi, Sibiri Follow. Il y a un programme là.
samedi o samedi n'o ye sibiri o sibiri 21h ne ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ baro kɛ an bɛ halinaw di ɲɔgɔn ma ni ɲininkali min b'e fɛ i b'a préparer ka bila semaine kɔnɔna na ne ni an bɛ halina falen kɛ ne bɛ kunnafoniya caman d'e ma kɛnɛya ko kan nka an ka kumaw fanba bɛ kɛ bamanankan de la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n y'a dabɔ a kama kɛ bamanankan na walasa maliyɛnw ani farafinna jamana min bɛ yen olu minnu bɛ bamanankan mɛn ani mɔgɔ minnu ma kalan n'u ma taa ekɔli la walima hali n'u ye kalan kɛ u ma taa yɔrɔ jan u ka kalan ma taa yɔrɔ jan ka d'a kan anw fɛ yan mali la mɔgɔ kalannen man ca kosɛbɛ mɔgɔ min fana bɛ tubabukan mɛn a man ca kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen fana u bɛ tubabukan mɛn nka tubabukan yɛrɛ yɛrɛ u t'a mɛn a ye tubabukan bɛ yen tubabukan yɛrɛ yɛrɛ fana bɛ yen bon n'i bɛ tubabukan fɔ n'i ye tubabukan yɛrɛ yɛrɛ fɔ tubabukan compliqué français lawuri bɛ français diplomatique bɛ faamuya par exemple misaliya la ni président ka bɛ kuma fɔ tubabukan na a b'a fɔ mɔgɔ si tɛ a jate koba ye mais n'a y'a fɔ an yɛrɛ ka kan na mɔgɔw b'a dɔn o de la o de kosɔn mɔgɔ min ma kalan mɔgɔ min tɛ bɛrɛ dɔn mɔgɔ min ma dɔnniyaba sɔrɔ ni y'u ka chance ye occasion don ka se ka fɛn caman faamuya kɛnɛya kan. Ok, mais à l'outogola qui demande y a-t-il le remède pour cette maladie? Oui, enfin avec nous ya pris nyugu no wala farma yela ji ma pharmacien avec nous on a avec nous ya bon avec ate fin bag qualité fof ni fin corona fo sur infection no lu dona koro o konna absega mo faga mais il va se aller arrêter mais aller comme aller d'abord faire là jeli mo faire là o weni bana wero dono fait o lu se na complication de va septicémie non o lu bana ye munu ye me sur infection fait absega na ni o lu parce que jeli daw blala sera fait et puis voilà bana wero be bactéries be do fait virus be do fait et puis o na bactéries be do lu se na ni kolo wero o se ka fo ka tigé ni to la sinon no te ni hali tora la ka frake ka nya be no sans problème ya famia voilà. Et Yaya Traoré, voilà. Donc Yaya Traoré, allez ɲininkali min kɛ o y'o ye. Maintenant, voilà, Abidjan, merci Yaya Traoré. Ouais, merci beaucoup. I bɛ n ka foli fɔ Ivoirien bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ ka fɔ bamanankan de la donc n'a sɔrɔ ni julakan a bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na. Voilà, donc maintenant julakan bamanankan bɛɛ u ka surun ɲɔgɔn na mais kumaw bɛ différencier yɔrɔ dɔw la. Maa dɔ bɛ ka n ka kumaw fana faamuya Yaya. Ok, merci. Il y a Kajatou Dambélé, merci pour notre meilleur docteur, courage pour ton travail. merci Kadi Jolie, merci beaucoup. Adjaran Kodjou, ouais, merci. Il y a Bamoussa Soura, et bonsoir et bienvenue. Inana Adjaran Kodjou, voilà. Jean Natal, vous êtes malien? Oui, Jean Natal, si je suis un malien, oui, je suis un malien. Malien 100%, oui. Père malien, mère malien. Bien sûr. Mère malienne, père malien, oui. Voilà. Donc, on va continuer à débat faire. Voilà. Donc, nous allons suivre. Ni watina. On va fouiller au bela jeni. Mais do ok ala gani ni au. Ala gan bekishi bana juguma. Bana fen fen namba don jengono. Ante munu fana do ala gan kisha bela jenema. Kadaka wala sa iga shijan soro. Figa kenya de soro. Mɔgɔ si bɛ ban n'a wagati sera o ye tiɲɛ nka n'i m'i hali to i ka kɛnɛya fana na si bɛ se ka saga sɔrɔ i si ma ban i bɛ taa mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa k'u si tɔ to diɲɛ kɔnɔ ayi a ma connaissance o ye voilà ka d'a kan fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i m'i hali to i yɛrɛ la donc jagoya o banaw bɛ se k'i sɔrɔ ni banaw dun y'i sɔrɔ a caman na a bɛ se ka na ni saya ye ou a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛw ye to ne b'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ la nɔgɔsi mais n'i hali to i yɛrɛ la ka dɔnniya ɲini kɛnɛya kan a b'a to fɛn caman t'i sɔrɔ. Voilà, il y a Lalita, merci beaucoup Lalita, merci. Aïe Ningalike, quels sont les composants de Kimaji? Ok, voilà. Donc comme l'ignorant faut comme là, vous bon, Kimaji qui era vidéo une Ningalike fait chamani. Et puis Kimaji Arachan. Voilà, on te fait la douga qui m'a joué trop fort. Mais je vois que qui m'a dit nitra qui m'a dit kachan. Agachan qui m'a dit be diangono c'est des milliers. Agachan benata torodo. Voilà.
bon kimaji bɛ dilan a bɛ dilan kimaji dɔw bɛ dilan voilà ni dɔw bɛ kɔgɔ bon a caman na i b'a sɔrɔ kɔgɔ de ka ca kosɛbɛ kɔgɔ bɛ se ka k'a la fɔ 40% oui oui 40% voilà sukaro bɛ k'a la tulu bɛ k'a la jaba bɛ k'a la voilà laurier bɛ k'a la voilà a ka ca quoi a bɛ dépend a tigi b'a dilan fɛn min na o si tɛ ale la problème wɛrɛ yɛrɛ ye min ye u bɛ produit chimique min fara kan min b'a to n'a bɛ ja n'o fɔ glutamate ale b'a to n'a bɛ ja n'ale tɛ hali ni imagine 10 fara ɲɔgɔn kan a tɛ bana bila mɔgɔ la voilà donc maintenant n'i y'o a fɔ komi dumunifɛn bɛ cogo min na maintenant mais u bɛ produit min k'a la walasa ka n'a ja ka d'a kan n'u y'a dilan o cogoya la a tɛ san mɔgɔw tɛ se ka san walasa ka n'a ja hali ka taa sogo kilo 1 san ka taa jɛgɛ kilo 1 san o da ka di la ni najini sanni o la o wagati mais walasa e ka se ka dɔrɔmɛ 5 bɔ e ka se ka kilo 2 barama fa na k'o ja walima dɔrɔmɛ 10 n'i y'o bɔ o tɛ ɲa cogo si f'e ka najini san n'a sɔrɔ ni sogo t'a la jɛgɛ t'a la voilà donc maintenant o de bɛna tɛna ye voilà donc o ye ale dilan a bɛ dilan walasa ka se ka nɔ o ja u bɛ produit min k'a la n'a fɔ glutamate ale de b'a to ni n'a bɛ ja n'o tɛ a tɛ ja voilà donc o de fana bɛ mɔgɔ o de fana na ni kɔlɔlɔ caman ye nka a détail tɔ n bɛna d'aw ma vidéo natɔla la tarata don inchallah voilà oui merci Moussa Diakité merci beaucoup Moussa voilà madame Dum basi kon t'a la bɛ n ka foli f'a ye merci ka bonne soirée d'accord Moussa voilà donc n bɛ ka min fɔ n ko adamaden kɛlen b'a fɔ mobili voilà adamaden kɛlen b'a fɔ mobili voilà donc n ye exemple ta o kan walasa i ka se ka o exemple faamuya walasa i ka se ka dɔn adamaden yɛrɛ ye fɛn min ye n bɛ fɛ k'o de ɲɛfɔ i ye dɔɔni quoi adamaden kɛlen b'a fɔ mobili n'i y'a minɛ ka ɲa a bɛ sijan sɔrɔ n'i y'a minɛ ka tiɲɛ fana a tɛ si sɔrɔ voilà n'i ka mobili kura san wagati a ka di i ye i bɛ entretien k'a la voilà tout va bien voilà maintenant sisan ni mobili b'e bolo mobili a bɛ n'a gɔlɔnna e b'a dilan ni a yɔrɔ dɔ garatira a peinture tiɲɛna a bɛ peinture kura k'a la n'a tulu falen wagati sera i bɛ taa tulu falen n'a pinɛ sɔgɔra i b'a coller ni pinɛ tiɲɛna i bɛ pinɛ kura k'a la i bɛ jantiw yɛrɛ falen walasa a cɛ bɛ ɲa fauteuil bɛ falen salon bɛ falen tout ça i bɛ nin bɛɛ kɛ walasa ka ɲa voilà nka caman na i b'a sɔrɔ adamadenw yɛrɛ bɛ caman bɛ ka da ka ninnu bɛɛ kɛ u yɛrɛ ka bolimafɛn na mais n'a fɔra k'u k'u yɛrɛ la u tɛ se ka k'u yɛrɛ la mais e mɔgɔ min b'o kɛ i ka mobili la e ka mobili ye si haya min sɔrɔ i ka mobili bɛ se ka san 5 san 10 yɛrɛ kɛ i b'a sɔrɔ a ka ɲi foyi t'a la nka e ani mɔgɔ min ni mobili n'o fana taara ka mobili kura san aw bɛɛ taara mobili kura san wagati kelen san kelen na mɔgɔ min ni ale ka mobili n'a tiɲɛna ni a gɔlɔnna a t'a tile ni a garatira a t'a peinture ni a pinɛw kɔrɔla a b'a boli n'a pinɛ jalan ye a b'a boli ka sɔrɔ pinɛ yɛrɛ ma ɲi fo mobili sen bɛ tɔrɔdi voilà a boli yɛrɛ bɛ gɛlɛya a tɛ entretien k'a la tulu falen wagati bɛna se a t'a tulu falen voilà donc maintenant tulu falen dati bɛ tɛmɛ a dɔw la fo tulu yɛrɛ bɛ ban e min ne ka mobili ni a essence banna i bɛ essence surara banna i bɛ essence wɛrɛ k'a la ale ka mobili mɔgɔ filanan c'est comme A ye B A o ye E B o ye mɔgɔ dɔ ye voilà B in n'ale ka mobili essence banna a tɛ essence k'a la a b'a boli ten tɔ voilà réserve min bɛ yen o bɛɛ bɛ ban yɛrɛ fo tuma mobili bɛ kale ka jɔ kuma la a b'i jɔ gitɔrɔnda la a bɛ taa bouteille taw san ou bien a bɛ taa 100 la ou bien 200 ou bien 1000 na a b'o k'a la voilà juste réserve maintenant ka boli ka ten tɔ maintenant dɔw yɛrɛ fana bɛ ban fo ka na réserve la maintenant tulu bɛ ban tulu tɛ fa la wagati la e bɛ k'o kɛ i ka mobili la est-ce que e ka mobili bɛ se ka si sɔrɔ i b'a fɔ a ka mobili bɛ si sɔrɔ e min ka mobili ye A ye e ka mobili bɛ si min sɔrɔ est-ce que B ka mobili bɛ se k'o si kelen sɔrɔ o tɛ se k'o sɔrɔ jamais voilà i b'a sɔrɔ e min A ye e bɛ ka mobili minɛ ka ɲa maintenant B min tɛ ka mobili minɛ ka ɲa ale ka mobili bɛ kɔrɔ joona a peinture bɛ tiɲɛ joona san 5 ni aw fila ka mobili lajɛ i b'a fɔ o ma san wagati kelen i b'a fɔ o ma san kelen kɔnɔna na i b'a sɔrɔ i b'a fɔ n'i y'u ye i b'a fɔ k'u sanna san camanba de b'u ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a bɛɛ sanna wagati kelen mais o tɛ foyi o ye entretien de voilà o ye entretien dɔrɔn de ye donc e ka mobili e min A ye e ka mobili i b'a sɔrɔ i ka mobili a ka ɲi nɔ a bɛ kɔrɔ mais a yecogo ka ɲi
a moteur fana a bɛ si sɔrɔ maintenant B ale ka mobili i b'a sɔrɔ a man ɲi a ye cogo man ɲi a moteur man ɲi moteur yɛrɛ sɛgɛnna ka ban san damadɔ dɔrɔn kɔfɛ o bɛ cogo min na adamaden fana b'o cogoya kelen de la i farisogo n'i mi hali to a la i kan ka min kɛ n'e m'o kɛ e kan ka i hali to yɛrɛ la cogo min na n'i m'o kɛ i kan ka dumuni minnu kɛ i t'o dumuni ninnu kɛ a fɔra i ka sport kɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye i t'o kɛ a bɛ fɔ dugula fɛ ka na dumuni kɛ dɔrɔn ka t'i da o yɔrɔnin bɛɛ la i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ dumuni kɛ dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ la dɔw yɛrɛ bɛ dumuni dilan u sigi dilan yɛrɛ sanfɛ ka dumuni kɛ dɔrɔn u tila dumuni na dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ la u bɛ sin k'u da o yɔrɔnin bɛɛ la u bɛ sunɔgɔ cogoya bɛɛ la i b'a dɔn o man ɲi walima i b'a sɔrɔ su fɛ walima tile fɛ dumuni minnu yɛrɛ bɛ yen min bɛ kɛ sababu ye k'u bonya i b'a sɔrɔ o de ka d'u ye kosɛbɛ u bɛ dumuni san cogo sugu bɛɛ la kare kɔnɔnaw la gitɔrɔndaw la poussièremaw la i b'a ye hali an ka sugu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ poussière bɛ da dumuniw na mɔgɔw b'a san ka dun dumuni feerelaw yɛrɛ min bɛ ka dumuni feere dumuni datugulen tɛ dumuni dayɛlɛlen bilalen don mɔgɔw b'a san u b'a dun wala poussière bɛ da la hali n'i ka mobili jɔ kɛnɛma taa jɔ sɔgɔmada fɛ 2 terrain ta la tan poussière bɛ da kan ni dumuni dayɛlɛlen don kɛnɛma o cogoya kelen de la a datugulen fana tɛ foyi kelen tɛ k'a datugu an b'a ye yɔrɔ caman na u b'a kɛ cogo min na ni dumuni bɛ o cogoya kelen fana na poussière kelenw de fana bɛ taa da dumuni na e b'o san i b'o dun ka bana bila i yɛrɛ la o bɛɛ y'i hali to i ka kɛnɛya la ka d'a kan ni hali b'i ka kɛnɛya la ninnu si t'i sɔrɔ ok Moussa voilà sɔnni ka continuer débat fɛ Moussa merci beaucoup Moussa et courage pour l'effort merci Moussa voilà bon an bɛ nin kɛ maliyɛnw de kama walasa maliyɛn ani jamana Afrique jamana minnu bɛ bamanankan mɛn voilà donc ani tubabu jamanaw fana na farafin minnu bɛ diɲɛ fan o fan n'u bɛ bamanankan mɛn a kɛlen don o bɛɛ lajɛlen kama walasa u fana bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ hali n'a sɔrɔ u tɛ Mali la u bɛ jamana wɛrɛ kan mɔgɔw b'an suit fan bɛɛ voilà donc dɔw b'an suit ka bɔ Abidjan dɔw b'an suit ka bɔ Sénégal dɔw b'an wuli ka États-Unis voilà donc dɔw b'an wuli France dɔw b'an wuli ka bɔ diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ même Inde mɔgɔw b'an suit yɔrɔ caman bɛ n wele téléphone na k'a fɔ a nafa ka bon u b'a lajɛ a ka d'u ye o b'a yira k'a fɔ fɛn min don a bɛ adamadenw nafa kɛnɛya kan a ka dɔgɔ an fɛ yan kosɛbɛ i b'a sɔrɔ an fɛ yan nɔ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnen la i b'a sɔrɔ bɛ kuma kosɛbɛ tɛmɛ médecin modernes kan voilà i b'a sɔrɔ bon bɛ di charlatan minnu bɛ fɛn fɔ ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn min u bɛ ka min fɔ walima moriw somaw furakɛlikɛlaw farafin furakɛlaw i b'a sɔrɔ olu de bɛ caya réseau kan kosɛbɛ radio sow la télévision sow la ka caya ka tɛmɛ médecin modernes kan an tagabolow tɛ kelen ye différence b'an ni ɲɔgɔn cɛ o kama nin n'a ɲɔgɔnnaw médecine moderne ka kunnafoniya di o kan kɛnɛya kan science kɔnɔna na ale nafa ka bon kosɛbɛ o b'a to mɔgɔ caman bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ walasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na voilà donc comme an bɛ débat min na n'o ye mobili côté fanfɛla ye voilà donc n y'o ɲɛfɔ n b'a dɔn i y'o faamuya voilà dumuni côté fana na n bɛ min fɛ ka min f'i ye dɔrɔn sɔnni i ka dumuni kɛ i ka lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ dumuni bɛ ka kɛ n'a ka ɲi n'a jɛlen don dumuni fɛn o fɛn fana k'a bɛ farisogo k'a bɛ mɔgɔ bonya i k'i hakili to o la kosɛbɛ bonya damatɛmɛ kojugu a man ɲi kɔlɔlɔ caman de b'o la mɛ n bɛna video k'a ka don dɔ la kɔlɔlɔ minnu b'a la conséquence min b'a la bonya kojugu la an bɛn'o ɲɛfɔ donc ni dumuni minnu n'i kan k'a dun i k'i hakili to olu la kosɛbɛ dumuni kɛli fana a ma fɔ dumuni ma ɲi dumuni ka ɲi mais i k'i dumuni kɛ wagati i k'a woloma ni kɔngɔ b'i la kɔni c'est normal i ka dumuni kɛ mais dumuni bɛ dumuni na i kana olu dun wagati bɛɛ lajɛlen na dumuni fana n'i bɛ dumuni fana kɛ kana dumuni kɛ yɔrɔnin bɛɛ la ka t'i da ko mɔgɔ caman b'a kɛ cogo min na u bɛ dumuni kɛ dɔrɔn u bɛ t'u da o yɔrɔnin bɛɛ la o man ɲi nɔ dumuni ka ɲi nka n'i bɛ dumuni kɛ ka t'i da o yɔrɔnin bɛɛ la ka sɔrɔ i ma foyi kɛ parce que normalement min yɛrɛ yiralen don science fɛ
n'i ye dumuni kɛ i kan k'i jija ka heure 2 ɲɔgɔnna kɛ activité physique dɔ la ou bien fɛn ko dɔ kɛli la quand même sɔnni i ka taa i da dilan sanfɛ mais dɔw b'u da yɔrɔnin bɛɛ la ka dumuni kɛ k'u da yɔrɔnin bɛɛ la dɔw yɛrɛ b'u dalen to ka dumuni kɛ kɛwale dɔw bɛ yen n'i b'olu kɛ a ka gɛlɛ ka kɛnɛya sɔrɔ voilà donc fo mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la u ka se k'u ka kɛtaw woloma u bɛ min kɛ ani u kan ka min kɛ u k'o dɔn u ka se ka walasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na d'accord maintenant min ye ɲininkali ye ko n'a sɔrɔ sumaya ye can ye komi n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna sumaya ye fɛn min ye sumaya can de don mais i ka to ka da sange kɔrɔ la caman tɛ sɔn k'u da sange kɔrɔ fɛn caman kama u yɛrɛ bolo ko ni u da u ɲɛnakili bɛ degun dɔw b'a fɔ a man d'olu ye a plaisir dɔrɔn kama a man d'olu ye u tɛ da kɔrɔ bon n'i bangera da sange kɔrɔ wari caman bɔ dɔgɔtɔrɔso fana na f'i k'o fana dɔn a bɛ se ka na ni bana caman ye a man ɲi nɔ a bɛ se ka na mɔgɔ b'a kɛ a man ɲi i bɛ se ka na bana caman sɔrɔ a kɔnɔna na a b'i ka wari fana perdre a b'a to i bɛ wari min i bɛ o cɛncɛn a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ i ye voilà n ka video dɔ tɛmɛnen na n kumana kan n y'a calcul ɲɛfɔ voilà walasa i bɛ se k'a faamuya a bɛ nafa min ɲɛ a tɛ nafa min ɲɛ i ye ok voilà donc komi n y'a fɔ ne filɛ ne san 15 de filɛ nin ye sumaya ma ne minɛ a tɛ komi n tɛ Mali la n bɛ Mali la voilà mais soso bɛ fan bɛɛ soso bɛ yɔrɔ bɛɛ la fan bɛɛ wagati bɛɛ lajɛlen na nka min y'a to sumaya tɛ ne minɛ cigarette kelen dɔrɔn n bɛ to ka da sange kɔrɔ a banna voilà i ka da sange kɔrɔ de ka ɲi nɔ d'accord maintenant an ka live kɔnɔna na n'a ye mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ kip magique kan komi n y'a layiru ta cogo min na sibiri natɔ an bɛna kuma kip magique kan n'o ye najini ye a bɛ min lase mɔgɔ ma a bɛ kɔlɔlɔ min lase adamaden ma a bɛ se ka min kɛ cɛ la a bɛ se ka min kɛ muso la hali denmisɛnnin fitinin a bɛ se ka min k'o la an bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen an ka video natɔla la tarata ni sibiri wagati a sɔn o cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na e k'i jija i ka se ka video lajɛ o wagati kɔnɔna na walasa i bɛ kunnafoniya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye k'an ka video lajɛ i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ kuma o kuma i ka se k'a lajɛ i ka j'aime ta ni video nin diyara i ye walasa k'an encourager n ka baara la ni ɲininkali b'i fɛ walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ e k'o labɛn ka bila sibiri natɔ ne ni e bɛna kuma an bɛna baro kɛ kɛnɛya kan ka d'a kan kɛnɛya ɲuman maliyɛn bɛɛ afiriki jamana bɛɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ adamadenw ka kisi bana jugu ma adamadenw ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ adamadenw ka se k'u ta fan an'u nafan dɔn kɛnɛya kan walasa banabaatɔ caman min bɛna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na ka d'a kan kɛnɛyaw bɛ lasabati kɛnɛya lasabatili mɔgɔ kelen tɛ se k'o kɛ mɔgɔ kelen fanga o tɛ se k'o kɛ fo aw ani ne an bɛɛ ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa kɛnɛya bɛ sabati cogo min na minnu bɛ fɛn nɔgɔlenw feere u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ fɛn nɔgɔlenw feere a maɲi olu yɛrɛ ma a maɲi jamana ma minnu fana b'a san
u k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. N'u ma ɲa k'u bɛ fɛn san, u k'a lajɛ ni fɛn in ni fɛn jɛlen don walima ni fɛn nɔgɔlen don. Hépatite A ale ni E a yira k'a fɔ olu bɛ sɔrɔ nɔgɔ de fɛ ka caya, dumuni nɔgɔlenw ani ji nɔgɔlenw. N'e tora ka fɛn san i kun fɛ, mɔgɔ min b'a san, mɔgɔ min bɛ fɛn dilan o nɔgɔlen don, e min bɛna san, e yɛrɛ fana caman na i b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a minɛ i tɛgɛ nɔgɔlen don. I b'a sɔrɔ i bɔra ɲɛgɛn na, i b'i tɛgɛ ko safunɛ na. I bɔra ɲɛgɛn na, tɛgɛ fila i y'a jɔsi ɲɔgɔn na, tɛgɛ fila bɛ nɔgɔlen don. Ka d'a kan a ma ko safunɛ, i y'a ko ji gansan de la. E min b'a minɛ k'a dun, e bɛ bana lase i yɛrɛ ma. Min yɛrɛ fana bɛ k'a feere, o fana bɛ bana lase i ma. Bana caman bɛ mɔgɔ caman minɛ, u b'u yɛrɛ ɲininka bana y'olu sɔrɔ cogo di. Mais foyi wɛrɛ tɛ u yɛrɛ kɛwale. Walasa o kɛwale jugu ninnu ye k'o dabila, fo i ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya kan. I b'a fɔ an filɛ an bɛ kunnafoniya min di. N bɛ kunnafoniya min di n ka chaîne sanfɛ, o bɛ se k'a to walasa ni bana jugu ninnu kana n'e sɔrɔ. Ka d'a kan n'i y'a dɔnniya sɔrɔ, a b'a to bana jugu kana n'e sɔrɔ. Kɛnɛya ɲuman, walasa i k'o sɔrɔ, f'e k'i kɛwale falen. E k'a dɔn i kan ka min kɛ, i man ka min kɛ. E k'i kɔlɔsi fɛn nɔgɔlenw na. I k'i hakili to i ka kɛnɛya la. Walasa i ka se k'a dɔn ji gansan a tɛ tɛgɛ jɛ. N'i bɔra kɛnɛma, walima n'i tilala fɛn min kɛli la, i bɛ se k'i tɛgɛ ko ji gansan na ka jɛ i yɛrɛ bolo f'a ka jɛ, fo ji min bɛ bɔ i tɛgɛ la ka kɛ ji jɛman ye. Tɛgɛko ji ka kɛ jɛ f'i yɛrɛ ka dala ka jɛra. O yɔrɔnin kelen bɛɛ la, e ka safunɛ k'o tɛgɛ kelen in na o yɔrɔnin bɛɛ la. Ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si. I jɔyɔrɔ kelenw na, i bɛ sigiyɔrɔ kelenw la. I ka a ko tuguni. N'i y'a ko, e bɛ nɔgɔ bɔtɔ a la. I bɛ nɔgɔ ji jigitɔ la ye. I b'a fɔ i bɛ ka tɛgɛ kelen min ko, k'o tɛgɛ kelen in tɛ. I bɛna dɔn o la k'a fɔ ji gansan o tɛ tɛgɛ jɛ. E ka to k'i tɛgɛ ko safunɛ na walasa e bɛ kisi bana jugu ma. E ka kɛnɛya ɲuman, e k'o sɔrɔ ka to kɛnɛya la wagati bɛɛ lajɛlen na. O ye ne haminako ye. I k'an bɛn o la sibiri natɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ 21h wagati walasa an bɛ baro kɛ. Ne bɛ jɛn ka kuma kɛnɛya kan. I k'an bɛn o la sibiri natɔ.